ambalma o bisimila malak cuka don kibaru keneka bi kibara munun bambolo kada kulo kan o de kunu alamsado utkalo kile muganu kononto klasi kononto o kalande on koni ka nyogon damba mu kon kela nan ko ma ko defu o koni jabi wora ko jabi nun koni bolen ko fe jate minem koni sera hake o de ka foko keme sarala ko biduruni fla ulu konni pasira ni nyogon dan nun koni nyina san koni nyogon dan ta ka ada salon tama ni o kunye san bafla aleni tan shekin koni ko france jango ni bo uni nyogon je ko sabla salon ta la keme sarala biduruni kononto ulu de ni nyogonda nunu soro kalanso nyamogo do ko ni kafala ko nyina nyogonda teme bago ko o jama ko ni ndogale ko o kon sababu be se ka ke kalande ko ni sabati baliya e kalanso ko kono ko sabla wakati chamane ko ni kala kalande ko ni kunte ka kalanke anyema ka sababu ke grevuye kibara were mambolo kada kulo kan ore kunu alamsado utkalo klem ganu kononto manangoroni ale ko ni be buguni sika so marala prefet o ko ni tora jila kibara munun sirama uluya yire ka foko sous-préfet ale konni kumbotola do manankoroni ka akunda bugunika ko anaka chauffeur ke u flare konni kumbe mobili kono ko samba konni kumbe kana ni yoroina ko sababu ya la ji fanga konni nana boya u ka mobili konni ma ula sisanno amanya fo ji tarani mobili konni mo ko ka debe be se u ma yoromna ko chauffeur ke ale konni nin sira ka kishi ko suno sous-préfet konni ale nin tayala kibara wara mambulo kada kulo kan ore Tombouctou ale konni fasodo njokulu ni chaman farala nyogon ka ni ka ubulo di nyogoma ka tamado ko ni labe ni ubina oke tenendo septembre kalo klefla ni dali ko ni ubina oke Tombouctou gouverneur ko ni ndala ni fasodo njakulu nun ko ni ka fala ko ulu ko ni ka tama ko ni kunte do were wala sa ku ka hake ko ni nyini jamana nyemo fe ko siram ko ni ba ta lere ka tabla Tombouctou la ko me ko siram ko ni glani ko ni jora sumpi ko ulu ko ni ka la nyini ne u ka sira o glani ko ni ka se ka damne teliala ko wa fene ulu bu ka dusma kasa yire ka sababu ke ko barakela munun ko ni kumbe ulu ka sira ka ko premier ministre afo ko o barakela nun ne ko ni menata kay sira ko ni fene gla ko o ko ni kele ulu u yere la ko sabe mal sigila ko ambela jele maldeni ko o kuma ko ni benente premier ministre da ko o sababu yala ulu ko ba ala nyini premier ministre fe ko aga hageto nyini ke kanyeshin Tombouctou ka bela jelen ko ma aga ni miriya ko ni talila ko ale ni fene ulu ko ni be la nyini ke ka se jamana nyemo ko ni fene ma u ka ulu ko ni ka la kana ula sabati alibi kibara were mambulo kada kulo kan ore tratado utkalo klem gwan wolomvla anga ministre mu ko ka baranye shilendo demewma ale ni fantanya kelelima ale koni willa ka se siemona ni ale koni be barawili segu mara ministre kan takamay koni sefe segu gouverneur ale re koni fenep meno ministre kan takamay koni kunde kata demedo siemona kauma ni ulu koni sibrido utukalo kle mugannani sambado koni nana ulu koni fe ni ka mo chama koni ka soubi ko wa fene ji koni dagalen tura dugu kono ko takayaro koni masoro jila o ko koni sababu yala ministre willa ni kata demedo ni mogonma ni ka maloni nyo ko o koni ton sabadi uma ale ni suguro boroshegi ale ni femsani wera uma ko koni mese ka se munuma teliala ministre koni ya lanyini ni dugula mogon koni fe ko mo koni be no sanna wakati ula ni u koni bado ko u ga so koni ko tote ula ko so nunun koni chuga uma ko sebe ko alanyini ne do u fe u koni ka boni so nunun kono ko wala sa bashi kana se ka usoro chuga yamna ko wa fene abala nyunu fe ku janto ko dumuni ketawla aleni ji men tawla kerenkere yalla munu be di demsenu ko fene ma ko sanjim kon nana simona kaw kon fe no ko akaya kon kumeta milimetri kemen biduru kon nani o kon de sanji fitini ngani dugula mo kon fene ka la nyini kala muye ka nyasi ministry kon ma ko u kon ka uluka sira ko kon ke sebe ko wala sa joga na chama kon mese ka bo uluka de kuna ni saunana ko sabla jibul yoro fushi kon de te no ni sanji bawtura kana ni jogala ko ni uluka sira nun kon fene sira ka gla ko ona ke sababu ye sanji kon be bul yoro soro kata ko ga ka yira lo ka fa ko mo ko ni mato akoda fe